Balimao Anyakuma, très urgent. Bien dimanche 26 février 2023. Mali et Burkina Faso. Bonne nouvelle Foloflombe. Mali Sorasu Boraka armement baden de soro. Burkina Sorasu Fana Boraka conteneur de soro. Oubega Dogola, Amba Hakil de Sina, Sima Beu, Ma Adrolentangu Raouladi. Bonne nouvelle Mala, bonne nouvelle Burkina. Alors, la deuxième bonne nouvelle. La zone des trois frontières, Mali Sorasu, Burkina Sorasu, il y a Djahanama Tasuma Sikiterusu Kuntuguni. La troisième bonne nouvelle, opération Koura de Menake Mali Sangolo Sanfrala, Mali ni Burkina Beka Djeko Barak, Ima Shogel Tagalendo, Burkina Sannoa. Donc, Mali Sorasu ni Burkina Sorasu, Anga avion de Bena Oulika, Sirgan Soudam 24 heures sur 24, Amenyogon Deme, renseignement, le Mali et le Burkina Faso, au Bara au Fonabeka Ke, au Fona bonne nouvelle ou dit. Donc, on dit le président maréchal Assimi, volume Kain, le président général Ibrahim Traoré de Burkina Faso, volume Kain, Aeta Tola. Troisième bonne nouvelle, il y a Bella Djelengena. Erebelou de déplacera Kataka Algérie. Parce que Erebelou Malola, bête Yaroula Norla. Erebeli Sema Moro, ou Tara Algérie, Malien ou Aukana Jorofoila. On est Algérie présent, Nyonye, au Bé chantage de Ayodaka Chino, Assimi Klano de Kabarala. Ou Rama de Takara, Malima Songa Mogoshi Blakataka. Donc, non seulement au Takara, Akera Malo Fana Yubulu, Erebelou Jolenadje. Koube tagani azawad drapeau ye Algérie président ko non kawye malien di abe nani Mali drapeau de nyate Algérie président o diagoya kula jodi oni Mali drapeau de jolé fleur la ama fo vraiment ala de barka do Mali segu kaw aka do minena Mali mogoba aka do minena Mali dugu be aka do minena Mali mogoba be aka do minena Mali anga tege bi manga asimi deme asimi moné bo dende Ibrahim Traoré moné bo dende Burkina Faso il faut vraiment soutenir le président Ibrahim Traoré de Burkina Faso Anye ou Kalfa Aoula nous ne venons Afrique libérée. Donc, le président Mamadi Doumbia de la Guinée, que Dieu te bénisse aussi. Donc, Guinéen Beka Fana supporter. Donc, Malion, au retour de notre Kabala, amena de nouvelles sabana min kono. CDAO Mogo, ou m'a communiqué que Mali contrôle là. Awa CDAO, Francis de CDAO Kofé. Parce que, autant ne veut faire qu'une intervention militaire que Mali, ani Burkina contrôle là. Mais il faut qu'on aille de Kafo, qu'on ait un crime que il a fouillé galon nora et Kadhafi la turamina au plan clé au début boulot. Awa mena aka dans ma vocal na vidéo et aka ni Europe partager c'est très important n'était plongé blende. Quand il y a Mali président Assimi Ngena ani Burkina président Ibrahim Traoré Ngena aye boaka CEDEAO Djabi Francis autant de bec feka et CEDEAO Chouka Bla Aoula. Billet dimanche 26 février 2023. Président Assimi, président Ibrahim Traoré, aye boaka CEDEAO Djabi. Autant ne veut faire intervention que où est retenade, où est CEDEAO de pousser, quand faux document que galon tête que pour noro ana. N'a pas réagi. Quand il a qu'à faut que galon noro ana, quand il défend, où est bête documenté, qu'à crime de guerre, ani génocide, qu'à galon noro malila, il n'a faut youranda chicho comme na, il n'a faut fenchi. Ama ya on pourra qu'à galon tête qu'à noro yere wolo la. Où est galon tête qu'à noro yere wolo déboussera par là. Koko ka tamasegu kama. Mamatla ka kuma oro fanaka. Ka iraula ka foko tamasegu be ali yere wolo déboussera par fanala. Donc a nyafo onyena galon de be ka tike ça. Plan be kana choko jume. CEDEAO be ka wuli ka galon tike. CEDEAO be munumunu nina. Ayala jede plan mu be ka ke mena plan bela jele et définissant non. Complot be ka ke ça non. Oyo complot jume nyi. Wakati kelemina et CEDEAO be ka foka galon noro Mali la ani Burkina la. O wakati kele Union européenne oga chedo be no job boraka jabi Union européenne mogo ka chein boraka galon tike ta noro Mali la ko Mali armée be ka flau faka o keran galonye au même moment Mali politicien do be ka wuli ka fanga kele au même moment aye ni kuma la mede au même moment be ka attaque ou planifier Mali frontière là au même moment fort rapport be ka bo Mali contrôle là ka fo au même moment ou be ka mogo bla ka ta grève là au même moment ou be ka mogo bla ka do be ka bobi ka fo ko lu ka vie menacer lendu donc ou be ni pède de tugu nyona erebelu fana be ka bangan chin krofe awa nu be stratégie clé de kono ou ye ka Mali ka élan ko freiner ou be ka Mali ka awa e boa aku jabi de aka to ya nga boa manifestation ke Mali ni Burkina billahi modo bi sigilento non CEDEAO wulila ambe wuli ambe ta draga mi Côte d'Ivoire hey autant de be nan kele CEDEAO te nan kele de
Faransina djenyogon ol de bena wuli Mali contrôle cette fois-ci ou bedidu. Yaro Nations Unies na anya ira kame risu de ga côté là. Olu fleni. Olu yaro américain nye délai di Centrafrique ma kuka risu genga boufi. Finalement, on a mon question non. Déjà pour les Américains et les Français, ici na surasi pepe Afrique en Ukraine a be criminels ou dit. Ou bien qu'on est blanc kuna. Pour les Américains, les soldats russes qui sont en Afrique sont des criminels. Pour les Français, c'est des criminels. Oudoumba en fait. Ah, on est demandé de faire collaborer, on a voulu qu'on le fasse ça. Donc, on a skina idi. A jara nyambe kelenke. Ama janyambe kelenke. Ame kelenke d'une manière ou d'une autre. So, on est demandé de blanc. So, mais, où est bagabagali munke, c'est là où est bagabagali communiqué munke. Il faut que les deux pays un communiqué conjoint. Le Mali et le Burkina Faso, a de beka viser nade. Avec Balimuna Nama réagi, c'est là où de Wulika Baoukele. C'est là où nous c'est on a. C'est là où Bella Djelé Tissali Mali Kelina. Mais c'est là où on a fait qu'on pendron. Awa, autant de baka avion ouli. Il a fallu Libye, où il est tellement blabi. Où il est Ourana Tchikomina. Génocide Ourana Tchikomina. On peut faire qu'on créer Mali Kono. On est plan de catrassi. On est comme ça. On va faire un président Yanakou Atlito. Ou nous demandons ou ka essayer ka baraka noui. Mais ka tchigné de Foyana. C'est l'union sacrée qui peut sauver le Mali et le Burkina Faso. Mais quand tient des fois, Francis devait céder au coffre. Mon enfant, Francis devait céder au coffre. Malion. Francis Sourassou. Aïe, comment il a dit? Afura. Ko Niger. Ko Francis Sourassou d'Oude Minena. Ko terroriste Kewale là. O Sourassou Minena. O Gere. Ko Minena. Ko be Tagano et Nyamedro. Ko Français ou de Oula. Ko Katara Niger Sourassi Kemeni Kofaka. Ndaroni tient d'où, je ne peux pas confirmer. C'est ça que j'ai appris. Il paraît. Donc, Francis, tu tiens le Niger. Ko Niger Sourassou Irani Francis Mandibi. Ok. C'est là où il y a un bâtiment fanabe. Olu fanabe ka bouli katiki kalfa Francis là. Ko ni fera de maquet. Ko Assimi ka bof fangala. Ko Ibrahim Traoré ka bof fangala. Ko wallahi, ko luka fanga menacé l'indu. Si ça. Ou bien ka ben de ke. Mali ni Burkina Faso contre là. Voilà ça, c'est là où de nous démarre barala. N'avez pas mis akilla. Qu'on est klonga kode n'était klonga koi. D'offre n'a bisiki. Non, armement mambolo. Non, armement me otambolo koi. Ima irisi ou. Ikran kun armele me katena ali fransika. Ima irisi ou tara ikran marfa be chichi. O fanga be irisi la tukume. O be américain fanati. Américain ni français de boulot di le menyoma. Nani seda o tirani wana domina. O mo ko koloni betla ka seda o de man contrôle. Sogomada fe kele obe wuli ka avion beti ka nke bulangulu ni ka nga jamana ke tomboy wala obe fe ko dike mumba u bali u kono ke anga wuli ka jo nu ya don ko malion parale me ka sa anga président no fe wala obe saranka ke na ya sigi na ma ben na ma tike di nyoma anga clan créé ou dabla anga nyoma bisiki ba ou dabla munu me mali fa u dono do Assimi ebu don au bela jele bu don na ya sigi Nama mougon franjonka. Oubanga jamana boshana be ka fana. Le président Ibrahim Traoré ambe conseil di fanama ni sigi ni miga jamana don franjonka nama wuli. Ima yo Turquie coup d'état kumena ke Turquie. Erdogan. Ota ouké munu ye coup d'état préparé Turquie a chama bolla kana ale Amérique utara farasi. Ema Turquie président dimene bukor. Ou bebe jagulu kelena mais Turquie président dalentula. Ou me fait ka Turquie président boy. Jama de bora ka surasu gen. Nous ya ye Malien be Assimi fait. Nous avons Malion be ka Bobby. Malion farle me nyongon ka. Anwa be sa Assimi no fe. Na ma wuli ka mouvement bado ke ka taka boulevard la ka jamala bo. Ka Mali presu, Mali association be. Be ka bo ka CEDEAO Bruja. Na mo barake. Yaro ne viro ka bet le flabo. Ou te ka réagi. C'est là où beton na dron. Ou be bo ka Mali ta tokoma. Ou be bo ka Burkina ta tokoma. Nous ma ka kashi bon teke kono. Ni ye kalaman ko de ni tek datimine ko ede. Na ya sigi uba da flo da la beka tien de fanyana. Moi je vais être honnête avec vous. Aga fara lu dabla mo ngon che. Mo ka tien de fanyana de. Awaye munu me faso fait. Ayu fara ngon ga de bisisa. Na mu fara ngon ga. Sélection dans la de. C'est les gens qui ont fait ce combat. Mo munu yu kele ou donendu. Bi anga fo président anga soutien bika. Bi anga fo président Ibrahim Traoré anga soutien bika. En tout cas, politicien be kala ben, sokono jugu chama be kala ben. Kenema jugu be kala be awa bebe ka wuli wakati kelena ubebe ka manganchi wakati kelena oye koro de préparatoire yi awa nga kumbe depuis 6 ans o ne ka conseiller o ro te menengo fe ka bala ubora
plan flana mun bɛ pour que ka Mali dafiri u bɔra ka galon tigɛ ka nɔrɔ yɛrɛwolo déboussiran par la n bɛ sigi a yɔrɔnin kan jogow bɔra ka galon tigɛ ka nɔrɔ yɛrɛwolo déboussiran par la ko yɛrɛwolo mɔgɔw ko olu bɔra ko k'a fɔ ko ka taa tamasegi du 30 ko yɛrɛwolo mouvement yɛrɛwolo déboussiran par an bɛ bi dati fɔ bien dimanche 26 février 2023 u ye communiqué kirikara dɔ sɛbɛn ka galon tigɛ ka nɔrɔ yɛrɛwolo la ko yɛrɛwolo mɔgɔw k'olu ko ka wuli ko ka taga tamasegi fɛn fɛn ka du bɛ Bamakɔ kɔnɔ ko ka taa bɛɛ attaquer galon kuma de don dɛ tiɲɛ tɛ kuma in na tiɲɛ foyi tɛ kuma in na n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna u bɛ ka dabɔ de walasa tamasegu ka boli ka Bamakɔ bila u bɛ ka dabɔ walasa tamasegu ka Bamakɔ bila u bɛ ka dabɔ walasa k'a fɔ k'a bɛ ka k'u stigmatiser k'o bɛɛ documenter mais a bɛɛ nkalon di yɛrɛwolo tile kelen m'o fɔ ko yɛrɛwolo mɔgɔw ko k'an bɛ taa Kidali attaquer ala tɛmɛ a bɛɛ nkalon kuma di donc o b'a yira k'a fɔ an bɛɛ ka solidarité kɛ an ka yɛrɛwolo dɛmɛ nin na an ka Asimi fana dɛmɛ n'i y'a y'u ɲɛsin yɛrɛwolo ma parce que u b'a dɔn puissance de bɛ yɛrɛwolo la donc k'a fɔ an ɲɛna yɛrɛwolo M5 toutes les forces de changement les grands mouvements comme M5 RFP yɛrɛwolo déboussiran par Victoire et Gouloir avec les autres alliés an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Asimi dɛmɛ en toute sincérité k'a fɔ Asimi fana n'a jɛɲɔgɔn ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ Mali fɛ a y'aw tilen u y'an ka baara kɛ en sincérité n'an taara a rang dispersé u bɛ s'an na n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna walayi donc a y'a ye sisan u bɛ ka grève kɛ fan bɛɛ ka grève caya yɔrɔ bɛɛ la ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na ka bɛɛ kunkolo gosi ɲɔgɔn na donc o planw de bɛ yen nɔ k'a fɔ aw ɲɛna an ka wuli an ka jɔ n'an sigilen bɛ an ka wuli an ka jɔ an k'an ka transition mɔgɔw dɛmɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna n'an sigi bi la u b'a dafiri an da la u ye galon min u ye communiqué dɔ kɛ ka galon dɔrɔn yɛrɛwolo la yɛrɛwolo m'a kɛ dɛ tiɲɛ foyi t'a la u bɛ ka dabɔ de u ye wuranda ci cogo min dɛ u bɛ fɛ ka Mali fana ci o cogoya kelen de la o plan kelen seman kelen de b'u bolo walasa u bɛ se ka Mali ci donc n'an sigilen bɛ an ka wuli an ka jɔ nin tɛ petite affaire ye dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ awa autant de bɛ ka wuli an contre la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna PDP mɔgɔw ko n'u ma bɔ yen k'u bɛ tugu kama u bɛ ka bɛɛ traumatiser u bɛ fɛ ka guerre civile de wuli Mali kɔnɔ u bɛ fɛ ka guerre civile de wuli Burkina donc chers parents n'an sigilen bɛ an ka wuli an ka jɔ dɛ donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la CEDEAO ka laɲini ye jumɛn ye n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fɔ an ɲɛna bi Faransi gɛnna Mali la k'a gɛn Burkina awa Faransi filɛ ka t'i sigi Tchad Faransi filɛ ka t'i sigi Niger u ma taa fɔlɔ dɛ Faransi tɛ fɛ ka Afrique bila awa Faransi tɛ fɛ ka taga Faransi hakili la toujours a bɛ se ka Mali sɔrɔ Faransi hakili la toujours a bɛ se ka Burkina sɔrɔ awa u sigilen bɛ dɛ jɔn bɛ k'u dɛmɛ baara la fasoden jugu nin bɛ hakili jigin jumɛn kɔ wagati min na u nana jɔnya la wagati min na u ye mɔgɔ jugu minnu bila ka an ka fasoden ɲumanw ta i b'a dɔn u tun bɛ jɔnya kɛ wagati min na tubabuw tun bɛ na mɔgɔw san Afrique farafinw san ka taga n'u ye u ka dugu la u tun bɛ dugu den ɲumanw de ta ni cɛ ka jugu u tɛ taa ni ye dɛ u bɛ na den ɲumanw de ta dennankolow bɛ den ɲumanw feere u ma o kelen o technique kelen dɛ CEDEAO bɛ k'o rôle de jouer CEDEAO ye RFI remplacer CEDEAO ye France 24 remplacer awa CEDEAO bɛ OTAN de ka baara la awa CEDEAO de bɛna fara OTAN kan OTAN bɛ t'i dogo CEDEAO kɔfɛ pour que a kana fɔ ko tubabu jamana nana bi an kan u b'an farafin jamanaw bila ɲɔgɔn na mais olu yɛrɛ b'i dogo CEDEAO kɔfɛ k'an bombarder o de plan bɛ yen pour que o kana se ka kɛ an bɛ guerre de communication de la n'an ma communication caya ka wuli k'u bɛ bagabaga min na an fana ka ta juguya n'u ta ye u b'an attaquer fura foyi t'a la o ye n ka conseil ye k'o fɔ n'an y'a sigi ka n bolo fila courage u b'an attaquer dɛ donc o yɔrɔ la an b'o fɔ an b'o da kɛrɛfɛ sisan an bɛna kuma yɔrɔ jumɛn kan sisan nɔ maliyɛnw o ye k'a ɲɛfɔ an ka armée ye opération caman kɛ an ka armée victoire caman sɔrɔ il faut k'an k'o yɔrɔ fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na an ka armée ye opération caman de kɛ ka victoire caman sɔrɔ an b'a fɔ bravo à l'armée malienne hali explosif dɔw filɛ yan yɔrɔ la an ɲɛ tɛ explosif dɔ filɛ nin bon an ka mine détectelan bɛɛ b'an bolo bi mais baara in man nɔgɔn an ka to an ka transition mɔgɔw kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛna mun de fɔ aw ɲɛna sema mɔgɔw ta kɛra maloya kɛnɛ ye u ka Algérie ta kɛnɛ a bɛɛ kɛra maloya ye donc an bɛna bɔ vidéo la yan'an ka bɔ vidéo la an bɛ Cherif Cheikh Tiyame Aidara fo kabako fura tigi furudimi b'i la diabète b'i la kɔnɔdimi b'i la ɛrɛndimi b'i la n'i ye Cherif Cheikh Tiyame Aidara ka kabako fura ta i ka bana bɛ ban pewu a ka numéro 78 78 03 03 Cherif Cheikh Tiyame Aidara a ka kabako fura a ka ɲi fo k'a faga donc an bɔra k'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Mali karamɔgɔ Mali
chrétien ɲamɔgɔw Mali soma Mali doso Mali mɔgɔba bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka Asimi dɛmɛ vraiment jamana mɔgɔw b'a den ɲuman bɛɛ la donc o de kun don an bɛ essayer k'o folikan lase bɛɛ lajɛlen ma donc k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka continuer an ka baara fɛ an kana reculer an k'an ka transition dɛmɛ CEDEAO tɛ baara wɛrɛ la CEDEAO ka laɲini ye kelen dɔrɔn de ye n bɛ sigi a yɔrɔnin kan k'a fɔ président Assimi ɲɛna k'a fɔ président Ibrahim Traoré ɲɛna CEDEAO tɛ ka dɔwɛrɛ kɛ CEDEAO de ye France 24 remplacé CEDEAO de ye RFI remplacé bi awa CEDEAO de bɛ ka OTAN dɛmɛ bi walasa u bɛ se ka Faransi implanter Mali kɔnɔ cogoya min na Faransi bɛ se ka sigi Burkina cogoya min na ka Mali fanga bin ka Burkina fanga bin awa CEDEAO y'o baara de daminɛ dɛ n'aw hakili la ko ni mɔgɔ caman hakili la ko c'est une petite affaire c'est une grande affaire awa an b'a ɲini an ka autorité mɔgɔw fɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ Malien bɛɛ ka wuli ka jɔ Mali association bɛɛ ka wuli an k'an ka transition supporter Mali et Burkina Faso awa an ka marche fana bolodali daminɛ dɛ an ka marche bolodali daminɛ nin tɛ petite affaire ye dɛ Faransi surasi fɛn fɛn gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ a si ma taa Faransi a bɛɛ tagara Niger u filɛ an ka frontière la awa u bɛ ka entourer fana au même moment u bɛ ka entourer u bɛ ka communication kɛ ka nkalon nɔrɔ an na u ye Rwanda ci cogo min na ka Biafra guerre de Biafra kɛ cogo u bɛ fɛ k'o kelenw de kɛ Mali kɔnɔna na ka Mali kɛ kɛlɛkɛ fɛngɛ ye an k'an kɔlɔsi dɛ monnaie mun donna na Ukraine u bɛ fɛ k'o monnaie de bɔ Mali la awa ils veulent le faire avec la bénédiction de la CEDEAO an k'an kɔlɔsi hali bi an k'an kɔlɔsi n b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna n b'o fɔ burkinabɛw ɲɛna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma restons vigilants an k'an ka transition mɔgɔw dɛmɛ que ça soit le Mali et le Burkina Faso an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana sigi dɛ awa an ka ɲɛfɔ an ka transition ɲɛmɔgɔw fana ɲɛna mɔgɔ caman bɛna transition dɛmɛli la opportunité caman bɛ na caman tɛ transition yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ dɛ an balimacɛ fɔnba bɔra ka yɔrɔ fɔ an bɛna yɔrɔnin kalan aw ni an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ surtout minnu bɛ ka fɔ k'u bɛ transition dɛmɛ u ka bɔ nafigiya la u k'u tilen fali kan voilà docteur waati sera dɛ parce que n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ ne ko n ko gani ne maliyɛn ne bɛ e fɛ mais diɲɛ ni maliyɛn kuma min na mɔgɔ bɛ k'e neni mɔgɔ bɛ k'e dɔgɔya ne bɛ n da di n'o kuma nɔgɔyara kuma min na ne bɛ dunu ni bala ta ka taa jɛmuw fɔ ko n bɛ e kɔ ne bɛ k'a fɔ ko n bɛ e kɔ e yɛrɛ ka taabolo bɛ fɛn mun kɛlɛ ne bɛ ka don o de la. Non, tiens, là, il faut que les soutiens, oui, ceux qui te disent soutien, qu'ils assument leur soutien au pouvoir. Ni be assumer dɛmɛ bi i man ka taga wari nɔgɔlen ɲini k'i bɛ dɛmɛ kɛ ni o ye i bɛ taa tiɲɛ de fɔ maliyɛnw ɲɛna i bɛ taa baara ɲuman de kɛ maintenant hali sini a groupe dɔ bɛ créer on appelle ça des plateformes d'opportunisme wa élection mana ban jɛkulu bɛɛ bɛ ci c'est tout simplement pour se partager les gâteaux. Oui, jɛkulu ɲɛnama wɛrɛ tɛ quoi. Non, mais a tɛ ka kɛ jɛkulu ɲɛnama yɛrɛ kan ni min ye wari dɔ sɔrɔ u bɛ t'o fara ɲɔgɔn kan n taara nin kɛ mais ne y'a sɔrɔ ko wari bɔ. o groupe kirikara caman de bɛ ka créer transition kɛrɛfɛ mɔgɔ kuraw bɛ ka na an t'a dɔn u bɛ ka na a caman an tɛ mɔgɔw bali k'i tɛ na dɛ mais vraiment a caman bɛ ka na u bɛ ka na système de ladege n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ka fɔ n bɛ ka kuma tɔ lamɛn. politicien minnu filɛ n'an bɛ k'u kɛlɛ bi wari min b'u bolo a bɛ jɔnni bolo. mɔgɔ bɛ forage jɔ ka tɛmɛ o kan mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ san ka tɛmɛ o kan mais est ce que wariko de y'a kɛ mɔgɔ t'u fɛ bi yan wariko tɛ o forage ko tɛ mansin san ko tɛ foro dilan ko tɛ baara di ko tɛ jamanadenw y'a jateminɛ de.